Balimaw anya kuma très urgent. Balimaw ala sago aw sago ko président Assimi Goïta ye terreau u ka mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 5 ko Assimi Goïta o de fana bila dugu la. Malien ko be dugu kɔnɔ. Assimi Goïta ye terreau minnu minɛna. Ko minnu ye Sadio Kamara faga dɛ. Assimi y'a tilancɛ bɛɛ bila bi. Ne Segu Tunkara de filɛ ka fɔ an na. A bɛ se ka taa enquête kɛ kan. O dogoliba ko Bobarala Sumuni o kuma tɛ ka fɔ wa ne de Segu Tunkara bɔlen ka fɔ na bi vendredi 14 août 2026 président Assimi Goïta a ye maa 100 ani maa 5 terreau ali sema ka mɔgɔ dɔw b'a la jeune mun ka mɔgɔw b'a la a y'a bɛɛ bila minnu ye attaque kɛ Kati ni Bamakɔ a fɛn fɛn bɛ yen Assimi y'a tilancɛ bɛɛ bila maliyɛnw négociation de bɛ sen na négociation in ma ban hali bi négociation yɛrɛ de bɛ sen na Assimi parce que Assimi bɛ fɛ ka élection de organiser a bɛ fɛ ka Binaka mɔgɔw ka bɛɛ de kɛ n'olu ye ka élection kɛ dɔrɔn a k'i sigi dɔrɔn a banna kuma caman b'a ka dabila ani Faransi bɛ ka commencer ka diya sisan ani bɛɛ bɛ ka commencer ka diya sisan mais mun ye ne Segu Tunkara dabali ban an b'a ɲini Assimi Goïta fɛ comme ko bɛ situation min tan cogoya la i bɛ ka maa minnu minɛna k'u ye maliyɛnw faga i bɛ k'olu bila mɔgɔ fagalaw bɛ ka bila Ben le cerveau Arasbat Rose Poivron Docteur Sogel Kokala Maïga Clément Dambélé olu minnu bɛ yen n'u ma maliyɛnw jeli bɔ an b'a deli fɛ k'olu fana bila olu bila ni m'u bila i bɛ ka mɔgɔ bila cogo min na e ni Ala n'a kira cɛ n bɛna kumakan dɔ kala maliyɛn bɛɛ lajɛlen kala mɛ e ye tubabu e ye tubabu cɛ bila e yɛrɛ farafin ɲɔgɔn n'o ye Abasi ye k'o gɛn ka bɔ sɔrɔsiya la ka tila ka don kaso la e ye tubabu cɛ minɛ e y'o fɔlɔ de juger k'o bila munna e ma tɔw juger maliyɛn bɛɛ ka question poser yɛrɛ ko munna Assimi Goïta ma Abasi Dambélé général Abasi Dambélé ani général Nema Sakara k'olu fana juger Assimi bɛ fɛ ka fanga kɛ hɛrɛ kɔnɔ i ye minnu gɛn ka bɔ sɔrɔsiya la u segin ka na u ka sɔrɔsiya la o kelen ye deuxième mois i k'u bila ka bɔ kaso la i ka Abasi Dambélé bila i ka Nema Sakara bila prisonnier militaire fɛn fɛn n'i y'a minɛ ka nkalon nɔrɔ la a bɛɛ bila ani prisonnier politique i k'a bɛɛ bila n'i ye paix yɛrɛ de nɔfɛ parce que mɔgɔ caman bolo k'Assimi Goïta bɛ paix de nɔfɛ a tɛ paix nɔfɛ dɛ Assimi bɛ position de faible la bi il est en position de faiblesse donc a bɛ ka fɛɛrɛnin dɔw de ɲini tugu barabaranin dɔw parce que a tun bɛ minnu na nin kunun a b'a dɔn olu de bɛ majugu ninnu kɔfɛ a b'a dɔn Faransi ni Algérie de bɛ marifatigi ninnu kɔfɛ donc a bolo n'a ye diya kɛ ni Faransi ni Algérie ye dɔ bɛ bɔ kɛlɛ ninnu na ale bɛ lafiya quoi a b'a ka wariw ta a bɛ an ka mɔgɔ minɛ k'o fila kɔnɔ k'o di sungurubaw ma k'o don baya la k'o di batuluɲɛ ma k'o sira cɛ la o wagati kelen minnu ye maliyɛnw kantigɛ minnu ye Sadio Kamara faga minnu y'an ka jamana ci minnu ye maliyɛndenw jeli bɔ e bɛ k'olu bila bi mais e sɔrɔsi ɲɔgɔn filɛ kaso la hali français maliyɛn bilahi ne Segu Tunkara ne bɛ nin ka kasi bi la ilaha illallah Muhammad rasulullah maliyɛn français yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko mun y'olu dabali ban français ka mɔgɔ bilara o ma kɛ problème ye dɛ maliyɛnw a b'a dɔn mun kɛra problème français ko k'olu yɛrɛ dabali de banna ko pourquoi a yɛrɛ sɔrɔsi ɲɔgɔn k'an b'olu bila n bɛna kumakan k'a la an ka jango lamɛn maliyɛn bɛɛ ka nin yɔrɔ lamɛn. Assimi Goïta a accordé la grâce présidentielle à un agent de renseignement français, Yann Vézilier. Malgré un statut de diplomate, avait été condamné à 20 ans de prison en juin dernier pour conspiration contre les institutions de l'État. Une décision qui intervient dans un contexte de relations longtemps tendues entre Paris et Bamako. On retrouve notre correspondant régional Serge Daniel. Serge, merci d'être avec nous. Est-ce que vous avez des informations sur ces conditions pour cette libération? Tout à fait. Avant les conditions, il faut dire tout de suite que d'après nos informations, le ressortissant, l'agent de renseignement français a quitté le territoire malien après la grâce présidentielle. Maintenant, il y a eu des conditions. La grâce était plutôt attendue. Il y a 3 éléments. Le premier, c'est qu'il a été jugé, comme vous le savez, pour complicité d'atteinte à la sécurité de l'État, tentative de coup d'État. Il y a des militaires maliens qui sont impliqués dans la même tentative. Mais ces militaires n'ont pas été jugés, donc des généraux, ils n'ont pas été jugés. Le français. Voilà. C'est-à-dire que ka français bla mais c'est-à-dire quoi maloya est-ce que Assimi ni maloya sera sokili ngono
c'est ka fara tubabu blen ni Mali même kuma téléphone Mali ngira ni Mali ambassade barakela fenfe minna ki be fe ka coup d'état ke Macron ni Macron ni France justice mais nous y bla ka fuma tout c'est pour vous dire que ko nyen galondi ni Mali ambassade kono ni mogoro bora ki be ta Donald Trump ko ka taka ko do ka Amerique contre nous y mine nous y refuli ka fuma tout nous mi do Amerique kasola ki juge nous y bla ka fuma tout coup d'état to flene Amerique kono ya ki be baraka ambassade là qui est diplomatique ko passeport diplomatique biblo wuli ga ko do ta ki ba nyasi Donald Trump ka mogo gi mine u tiganga ba Mali gono be taka ne kasola di u tiganga ba Amerique gono be taka ne kasola bo abe fe to gambo ya choko jumenna ah non to utambonya parce que confin den do be ka jamana mara quoi ni te ne den qualité jumenga jamana kuno bo awo ko to gambonya ndila des complexés. Et puis même ara modo bolé o be ka beaucoup bo défend quoi mais binet tera Franklin Yamsi là quoi Franklin Yamsi ke be bo kan défend et non je jaiti et allez fou comme ça ni a ben ala na krache ni mi se ka défend choko jume aw ni ala che ni mi se ka défend mais Mali diplomatique fait minena Québec déstabilisation que France ou tirer flobi donc kasola ibe me kasola de ko ay français dominé hala ma sangele bo kasola ayabla aw ko ka ale de be tero ko fe aw ko ka ale de be ka mugo faga aw ko ka ale de be ye no ka cité ko ale de be ka kojugu ko kojugu be ka ke Mali kono ay mugo do mine ko de be ka Mali ci ko e kojugu kala de o e étranger de ayo mine ko ni malien do de bolo di le me jonga et puis katla ka fotuguni ko de be ka malien wole ko ka hakilna ta di oluma c'est-à-dire ka bi na fo tie bora France ka taga malien de pousser kubla ou yere ka jamana la o mo kelen ga tla ka mine ka tla ko bla kata malien kun kuma kuimu ou be ka fe fa ben kalundi c'est-à-dire que ni ne ndiko aw ni alache mo bo keta mu de fo horonte galon teke mais Assimi Goïta aka régime a nyon galon teke la madda de pala ka jienda galon teke la ou de kadai mo la ngolo de kadai bo to bi se ka am bunyan de la choko jume ay to uga mo mene ngalon ka kan galon teke ka norala ali bi français be ka fo ko tiete ko tie kunte fe ka kuru take ay to che mine ama boni message kelenge ko to che kuma fe ka kuru take Asimina Abbas Dambélé Flabolo général Abbas Dambélé Flabolo général Nema Sagara Flabolo prevu kelema ira malien ka bodro ka to che ngolon dro ira dro wulu ni sakani bani fali do darola mo me dani ko la ko nu kumbe fe ka kuru take Asimina hali fali ka fsanui billahi tallahi hali wulu ni ataka danya koro wulu te so ala ko tienta la mais ebise ki ko imaginer comme mo do be fe ka coup d'état ke ela ima bona ka texte message amata tigi so réunion ke orla ka be fe ka ta coup d'état ke aula parce que il faut que akaf to wudo de gira na ke abasimine ka nema mine malen kunte dala bon ay to che blali munke Assimi Goïta ika vie be danger là Mali sorose ni bi korosi Mali sorose be marfa ci la do no itemeto do be mugu wila parce que ni ebe aketo quoi ali black rote songanike c'est-à-dire que hali basa fakala ni Mali da mate songani ko nunke quoi c'est-à-dire que ka to bu blanc mine ko black yi farafi nyogon toyi ne ndama sinoko billahi tallahi ni c'est-à-dire ka bu akili ma quoi sara Assimi ali maro be ntefe ko fosa ntefe ka do ibani fa gashila quoi anga kuma bla mala ne bobo kuma la quoi sinon kuma main ko akambe